habita mita. 22 septembre pote de yao. 22 septembre. Wa ma foko anga bare ko ne abina malika. Plonye ukuna sa balkoni wo betasani wo yo sampu wo Canada wo made wo ka sangolo paraka wo ka wo bebi anka ama yo ne ebro ko masha Allah wallahi yo lele kado e koni aba bele fo fula koni aka fo iti anga bari koni na anga nono abambolo anga mishi abambolo wallahi anga koni aka fo itala ne bi classe sa ne habita vende ay abedi plaza gara ya magara kado Puisi caya mak lapola nasa catil la re bakar ni ce bakar ni lal cerai la bere nyen jaka mu je yoro de ke abika cugudi sabula nyine vende anga film tugu ye ke wala ni cesiri ni ke jamana kono o bando ko mu chandu o kumu ko nana Allah sura ngan fete kile mu andure an kan ngoke ta keni yerle sabula nunu keni ga fama ga fanga da fira dala mu tara norian fa fe bamaka ci mu ngati ka tatu ko lula chandu jo fagali doka ka kilo ga material beche o masika nan fefo o tawla bela ko bakar ni yer won kuma me ku pegen tabla bamaka ci ku pege wala minɛnw jeni u bɛ se ka fɛn fɛn ta k'u pege bɛɛ ta ka na ma se fɛn fɛn kɔrɔ bɛɛ bɛɛ jeni ko sabula ni yɔrɔ bɛ k'a mɛn k'i wɔ kɛlɛkɛ yɔrɔ lɔ dɛ fɛn dɔ y'i kɔnɔ nka u bɛ kɛ nin min kɛ o jan bɛ ne dɛ mɛ kuma jɔ bɛ fa baara yan nɔ o kuma mɛ bɛn ne mɔ fɛ kunti cogo di u bɛ kɛ fɔ ko ka fanga in di n finitigilakaw ma mais n'a ma ɲɛ ko fanga bɔra olu de bolo k'a di civil ma ni civil ma se ka ɲɛ sɔrɔ la an ka segin an ka lajɛ an ka don olu bolo tuguni bakɛri ni e naloma yɛrɛden quoi i m'a fanga di ninnu mɔ ta wa n bɛɛ kɛ lakuru ye yan mɔgɔ mun ma nisɔndiya couvre-feu hali ma nisɔngoya couvre-feu e ɲinɛ tɔ ko mɔgɔ wɛrɛ dayirimɛ sɔrɔtɔ sufɛla rɔ wa mais kunti tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin kuma mais n'a ma ɲɛ k'an t'a d'olu ma e yɛrɛ bolo a kan ka di jɔnni de ma sisan ne t'a dɔn dɛ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini a bɛ a d'o ma n'a ma ɲɛ min kɔ est ce que an t'a di alimamu ma ka lajɛ alimami dinɛ ɲɛmaa ka fanga di dinɛ ɲɛmaa ma jamana in kɔnɔ yan o mɛ ta kunkolo b'a faga yan jamana in bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ bi dinɛ ɲɛmaaw nɔ ye a m'a k'a fɛn fɛn dinɛ yɛrɛ m'a bɔ alabato yɔrɔ la ka tugu politiki kɔ kare kɔnɔna la mɔgɔ b'o dan yɔrɔ dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin kuma fana ye tiɲɛ mais sani an ka tile kɔni kuma na can tɛ fɛlɛ ɲini an ka taa fɛrɛba la sabula mɔgɔ bɛ ka kuma dɔ fɔ ko bakari cɛju ka bala fɔ kan ɲinɛ on dirait que kamelokɔrɔ fila yɛrɛ bɛ ka bala fɔ can don dɛ ne yɛrɛ wa bali fɔ kan don mɛ a kɛra n kɔnɔ ko mɔgɔ saba don cɛ ka bagulanin dɔ bɛ yen nin ma ɲi dɛ kamalikuntigi ne n'a jɛra ne wa bɔgɔtigi dɔ faga walayi Anana, eklamzo. Adongo yere jamali. Ayidi. Allah ben. Al akep ndam wostu e baldo fa fessa.
Ada ni sondia le bisa. Ngo mu yere ni sondia to belawa. E ma karoke wa. E ma flomze wa. U be ka doge fu yesi ko flomze wa kita to ko ni la. Dem sa donge. Nero tu men 12e j'étais la watimina. Ntar flafli. En tu mano konde. Bare ba. Nga donge. Ne ko wi. Donge. On côté son tout. Ya, apa dia bisa akan dalam kerubuh. Akan dalam kerubuh. Aywa. Aha. Eko ni ayafo. Fla doko no abidona. Wallahi diko tigi sudu baba. Doko no sede. Pulo sede. Doko no sede. Fugata. Wallahi, no dimison au sira sudu baba. Mokti jamana au sira wa. Ay taw nye da flow ni doko no kan ni je ni fiere te foi tubo nyoko. Nga na fora ko klesa kunte ko be ka nyon fa doko no be ka flow be ka doko no fa. Ngo ko lon kuma do sa tiete o te do no kun fe. Wallahi dugutigi. Eme doko. Pulo. Sans pour nature batru wallahi. Nature batru ana otru nyoko kulisa o. Wome be. Dugutigi wome be. Ana odi nyoko mama odi nyoko ma. Ay from zone doko no ka fle na mu fu nyoko ma. Amu fu nyoko ma te be. Ay wa dem sa donke. Dugutigi wome be go go ye. Ay donke go go ye ko be. Ko pula ka balata. Ala ki bolo me ga barala. Soldat 00 de la deuxième guerre mondiale. Premier tirailleur à arriver sur Europe Sol. Régiment 340, unité 220. Pourquoi vous sont partis fêter 22 septembre. Vous n'avez pas informé moi. Moi je n'ai pas aimé ça. Alors pourquoi pas? Nous tiens Toubabou. Nous pris indépendance pour le Mali. Et comment que 22 septembre fêté? Vous n'avez pas informé moi. Autrement pour être là. Moi, soldat 00, moi ça a été décoré et gradé par le premier président du Mali, Modibo Keïta. Et même le général des généraux Mouri, le mardi 15 septembre, est parti appeler moi. Moi-même, André et moi-même. Et comment que 22 septembre fêté? Vous n'avez pas informé moi. Moi, soldat 00. Hein? Wuro frère. Yaro nya fiye ka dese. Sendo na yeni wala nyona ke nyiga marfam ni la ka ble. Bi go yati bla do dimission ci ala tuma. Wallahi wuro frère kala ala la ka bunga kalima. Ne yeni wala ci dugu nyona tuni. Walma kiye ko la kom dalente. Wallahi in kala ala la ka bunga kalima kala burdu la ka kala nga dugu dasir la. Wuro frère ni mi bla dugu sofro ko ne ga fama. Ni ma ki ga kubo. Non, dugu ti ba na pas aimé. Moi je n'ai pas aimé, c'est moi aimé wa. Hein? Anya fait que souba ka bela dota. Moi fi ka fara démission na wa. Nous ko 27 septembre yo, ataka fete aure kama wa. Afwa ile duguti, afwa. 27 septembre, ni ame ko 27 septembre, manika indépendance tewa. Moi sur la sudo, ni ame ko indépendance, sur la sudo tewa. Ne ase comment ta yo, ama daba au kama wa. Ni ke bisu ko o fete aure 600 sawo. E be na ka dumbu so o kela ko aduna ta borata. Nte fa ki ya nyona kunde. Duguti. Non, ma nyana mateo. Ça c'est pour nous soldats. Oh, ya ça va. Oh ya sawa era mamola ka dongen na sawa ha budde mi somba ya no oga erreur kama no te vendi tabda muri era valeur bala jamane ngono tugul wallahi no se jamane banala mena
ngani denmisɛnw y'a sɔrɔ u hakili na sɔrɔ u yɛrɛ ye ka 22 septembre fêter ala a di u bolo sa han n'o tɛ denmisɛnw b'aw labɔ a kalama fɔlɔ 22 septembre tun ye fête ba de jamana in kɔnɔ yan k'a ta jamana kun fo kun bɛɛ n'i ka fête cogo n'o tɛ n'i tun sera kasɔnkaw fɛ yen olu n'u ka dansa an n'u ka gunbe i mana taa sɛnɛfɔw fɛ yen olu fana n'u ta kɛcogo dogosoboli ni kurusiw ani sitanijɛ ka taa filaw fɛ yen n'i y'olu ye ji sanfɛ i b'a fɔ ko jɛgɛw i mana b'o la ka taa nɔri yɛrɛ la sa wa ka taa kɔrɔbɔrɔw fɛ yen olu fana n'u ta kɛcogo u bɛ misi ni sagaw ni baw ni ɲamɛw de masiri i b'a fɔ ko ne m'a ka kuma jara dugutigi ko n'i taara filaw fɛ yen k'u n'a fɔ ko ji bozo de bɛ ji dɔ a bɛɛ tɛ kelen wa n ko n'i sera fila jamana kan yen bozo ni filaw ni galanzɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ani dɔgɔnɔw i y'a ye sa wa n ko n'i sera kadɔw yɛrɛ fɛ yen dɔgɔnɔw fɛ yen a tɛ se ka fɔ ka ban olu n'u ka masigi baw u n'u ka alasa fɔlɔ 22 septembre kɛ n'i ma n'i miiri sisan fo kasikuru bɛ jan disi la han ne ko n'an ma kan yɛrɛ an bɛ kɛ jɔn de ye sa dɛ anw kɛra kɔnɔtɛ warate de taayɔrɔ t'an na bɔyɔrɔ t'an na bamananw ko ten ko ni maa min filili taayɔrɔ la i b'i bɔ yɔrɔ lajɛ nka n'i bɔ yɔrɔ tɛ maa bɛna dun an ka lajɛ sa an banna an yɛrɛ ka taabolow la ka nɔrɔ maa wɛrɛ taw la an tɛ kɛ maa wɛrɛ ye an t'an yɛrɛ sɔrɔ n ka denmisɛnw n bɛ mun fɔ aw ye aw ka nin hakilina in ye hakilina ɲɛnamaba de ye n b'aw kɔ dɛ n b'aw kɔ fo miniɲɛnba ka digeba da wa a ye dɔn kɛ naamu n'i y'a mɛn ko dugu ko dugutigi don dugutigi don nka n'i y'a mɛn ko dugu fana denmisɛnw don dɛ sabula denmisɛnw de ye dugu sini ɲɛsigi ye donc denmisɛnw a ye dɔn kɛ n ka dugawu b'aw ye worofɛrɛ n ye mun f'i ye hakili to a la dɛ Non, c'est fini. ni y'a wale ɲɔgɔn na tuguni n b'i bila fo dugu soforokun Non, moi, ça compte maintenant. voilà moi ça content moi ça aimé moi ça dimi denmisɛnw a ye foli kɛ kamalen i ka bala ka ɲi kojugu ala k'i bolo b'a la Awa dɔrɔn de yɛlɛ lawale Mamadu awa lawale